juillet kalo tile 10 Abidjan sardasu 49 minɛna Mali la ko kɛlɛkɛsarasu don utukalo camancɛ la k'u bɛ fɛ ka dankari Mali jamana fanga la k'u bila kaso la. Muso 3 tun b'u la olu y'u yɛrɛ sɔrɔ. Abidjan y'a fɔ ko u kun nana duniya jamanaw ka keleya tɔn olu ka baara lakanani baara la MINUSMA kɔnɔna la. A y'a ɲini k'u ka labila. Laɲini mun ni ale kɔkɔrɔma donna farafina tilebi yanfan jamanaw ka tɔnba fɛ CEDEAO ni olu ye kangarida kan kura wɛrɛ ci Mali ma janvier kalo tile fɔlɔ ko ni mɔgɔ ninnu ma se k'u yɛrɛ sɔrɔ k'u bɛ ɲangili ta Mali kama. Ibrahima Tene Ouattara ni o ye Abidjan ka cidenkulu mun nana Mali kɔnɔna la o ɲɛmɔgɔ ye. A y'a yira k'a fɔ ko nin ko in ko a bɛ a ɲɛnabɔli sira kan ko an bɛ se k'a fɔ bi an nana bɔ Mali la yan ko wa tagama jara Mali dugukolo kan a ka kuma la. Hali n'a y'a sɔrɔ Mali ani Abidjankaw ka ciden minnu nana u ye kuma minnu fɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama. A y'a yira k'a fɔ ko kuma falen kɔni kɛra badenya hukumu kɔnɔna la ka Sardasiw ka minisiri ka kuma la. A ko nin kɔni kɛra fɔɲɔgɔnkɔ de Mali jamana ani Côte d'Ivoire jamana u ni ɲɔgɔn cɛ. Nin y'a kalo damadɔ ye. Ko a tun ka kan u ka ɲɔgɔn ye ka kuma a kan ko wa u y'o de kɛ. Ouattara ale ka kuma la ko an y'a kɔlɔsi k'a fɔ Mali jamana k'u bɛ fɛ ani an yɛrɛ bɛ fɛ an ka bɛn nin ko in na ka an ka teriya k'o makaran jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ. Nin kɛra Mali jamana ka kɛnɛma kow ɲɛnabɔ minisiri Abdoulaye Diop ale ka fɔli la ko an ka ɲɔgɔn falen kɔni y'a to an bɛna bɛnkan sɛbɛn dɔ dilan mun bɛna to k'a to bɛn o bɛ se ka yiriwa cogo min an jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani teriya k'a fara an ka kuma la. Togo jamana ka kɛnɛma ko minisiri Robert Dussé ni ale ka jamana de bɛ nin jamana fila ka fɔ ka bɛn hukumu kɔnɔna la ni mankan in ko la. I ye laseli kɛ alamisadon Bamako k'ale nisɔndiyara ale kɛlen seere ye ni jamana fila kɛlen ka layidu ta ɲɔgɔn ye Bamako.